Tana juye kalo kile wɔɔrɔ sanba fila ni mɔgɔ ani wɔɔrɔ DMS TV channel muso ni jɔnniya tuma aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tanu b'an kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati sele san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba m'an bolo ni ka olu dɔw tulo kɔ dɔw bɛ tali kɛ min ye banbaci wale maaw ye sanga ani wagati olu kɔni cɛsirimɛ ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ k'u bɛ dimi yɛrɛ kɔni don Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna ni Mali localité dɔw yɛrɛ kɔnɔnalen nka o tɛ min kalama o de ye k'a fɔ ko min ye an ka Mali fintigilakaw k'olu pɛrɛnbɛn ni ka jaabi kɛ ka ɲɛsin u ma sanga ani wagati o ko hukumu de la ko sibiri tɛmɛnen juillet kalo tile 4 san 2026 sɔgɔmada joona yɛrɛ kɔni fɛ ko min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale jɛkulu ma olu taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana localité caman yɛrɛ kɔni ma ɲɔgɔn fɛ a kɔni yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw k'olu ka cɛsiri u ka baara kɛ kun mali n'u ka kɛlɛ ɲɛdɔn o kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka banbaci wale mani yɛrɛ kɔni bali u ka binkani wale in na banbaci wale maa caman fagara wa bolodala minɛn caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan ni opération in yɛrɛ kɔni sen fɛ Afrika kɔrɔmaw ni o Rusi ka fintigilakaw ye minnu yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na walasa ka se ka Mali fintigilakaw dɛmɛ banbaci wale kɛlɛ la Mali jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni Afrika kɔrɔmaw ye sanga ani wagati olu ni an ka Mali fintigilakaw kɔni bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka opération yɛrɛ kɔni kɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna juma tɛmɛnen juillet kalo tile 3 san 2026 min yɛrɛ kɔni Afrika kɔrɔmaw olu kɔni bɔra ni ka lasirigaw bɔlɔsiraw ka yira k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na k'olu ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni tun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw la Mopti région kɔnɔna na k'u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw to jamana lakɔlɔsili baara la Mopti région kɔnɔna na k'u kɔni taara bɔ banbaci wale maaw ka kan dɔ yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni tun bɛ Mopti région de kɔnɔna na juma tɛmɛnen juillet kalo tile 3 san 2026 o kun ye conseil des ministres an ka Mali jamana kɔnɔna na ka sanga ni o conseil des ministres min yɛrɛ kɔni an ka Mali kɛnɛko ministre ni o ye colonel Assane Bajalo Ture ale kɔni b'a lase an ka jamana ministre ni jamana ɲɛmaa kulu k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye dengi bana ye k'o ka hakɛya yɛrɛ kɔni dɔgɔyara an ka Mali jamana kɔnɔna na kosɛbɛ ko yɛrɛ de kɔni hali san bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a ka kan Mali jamana kɔnɔdenw k'u cɛsiri ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni bana kofɔlen olu ka si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na araba tɛmɛnen juillet kalo tile fɔlɔ san 2026 min yɛrɛ kɔni Niger fintigilakaw olu kɔni bɔra ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen juin kalo tile 30 san 2026 ko banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni nana essayer k'a fɔ k'u bɛ binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin Niger fintigilakaw ka dagasi yɔrɔ dɔ ma Torodi localité la ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Tilaberi région kɔnɔna na Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'olu ka cɛdenw yɛrɛ kɔni ka cɛsiri u ka baara kɛ kun mali n'u ka kɛlɛ ɲɛdɔn kɔni kɛra sababu n'u sera ka mercenaire 41 faga k'u sera ka u bolo da mercenaire 2 yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan wa min yɛrɛ kɔni kɛlɛkɛminɛn cɛman ye bolodara o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan ni attaque in yɛrɛ kɔni sen fɛ min yɛrɛ kɔni kɛra Torodi localité la ni yɔrɔ in yɛrɛ kɔni bɛ Tilaberi région de kɔnɔna na halisa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Rusi ale ni Ukraine olu kɔni bɛ kɛlɛ la hali n'o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni États-Unis ale bɛ ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka dankari maa fila ni ka kɛlɛ la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 2 san 2026 min yɛrɛ kɔni Ukraine jamana ɲɛmaa ni o ye Volodymyr Zelensky ale kɔni bɔra ni ka laseli kɛ a ka bɔlɔsiraw ka laseli min kɔnɔna na Volodymyr Zelensky b'a yira k'a fɔ ko araba tɛmɛnen juillet kalo tile fɔlɔ san 2026 sufɛla yɛrɛ kɔnɔna ko min yɛrɛ kɔni Rusi k'ale attaque belebeleba kɛ ni ka ɲɛsin Ukraine yɛrɛ kɔni ma a y'a yira k'a fɔ ko nin su kelen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni Rusi ye ale missile min fili ka taa Ukraine jamana kɔnɔna o ka ca ni missile 70 ko wa missile suguya caman de tun bɛ ni missile 70 in na ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ ko min yɛrɛ kɔni Rusi k'ale drone d'attaque 500 bɔɲɔgɔn kɔ yɛrɛ de kɔni fɛnɛ bila ka taa Ukraine jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye Volodymyr Zelensky a yira k'a fɔ ko Rusi ni attaque min yɛrɛ kɔni kɛ k'a ma to kɔlɔlɔ tɛ ka da ka attaque kɛra sababu ye ni ka maa dɔw yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na ka maa caman fɛnɛ juguya an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi don kibaru kɔnɔna na min ye banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni kɛn bɛ ni k'a yira k'a fɔ k'u tɛna kɛlɛko yɛrɛ kɔni dabila Mali jamana kɔnɔna na nka o tɛ min yɛrɛ kɔni kalama o de ye k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Mali fintigilakaw k'olu fɛnɛ pɛrɛnbɛn san ani wagati a mana kɛ heure o heure ka maa nin yɛrɛ kɔni jaabi u ka wale jugu la o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na sibiri tɛmɛnen juillet kalo tile 4 san 2026 min ka état major général des armées ale bɔra ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a b'a da maliden bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko nin don kofɔlen sɔgɔmada joona yɛrɛ kɔni fɛ ko min ye banbaci wale maaw ye k'u nana
essayer k'u bɛ binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana localité caman yɛrɛ kɔni ma. État-major général des armées ka kɔrɔfɔla ka nin communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin don kofɔlen in na ko min yɛrɛ kɔni banbaci wale maaw ye olu nana binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ka daga sigiyɔrɔ caman ma an ka jamana localité caman na ni o ye Gao, Anefis, Sevare, Aguelok ale ni Kinyɔrɔba localité yɛrɛ kɔni ko an ka Mali fintigilakaw ka daga sigiyɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko banbaci wale maaw nana binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin ni yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ɲɔgɔn fɛ ko an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiri n'u ka baara kɛ ko ɲuman kɔni kɛra sabu n'an bɛ wagati min na fɔ ko bi u sera ka sebaya sɔrɔ banbaci wale maaw ka ni attaque yɛrɛ kɔni na. État-major ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ hakilisi kuma fɔ maliden bɛɛ lajɛlen ka pereperelatigɛ k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw k'u sera ka banbaci wale maaw ka binkani wale yɛrɛ kɔni bali ni ka kɛ ka d'a kan ni don kofɔlen na min an ka Mali fintigilakaw ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ kɛlɛ kɛ dugumalen ni sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye k'u bɛɛ lajɛlen jɛra ɲɔgɔn fɛ ni k'u ka opération dalakɛ ɲɔgɔn walasa ka se ka banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni kɛlɛ k'an ka Mali fintigilakaw ka baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔ u kun dɛmɛlen yɛrɛ kɔni kun don n'u jɛɲɔgɔnw fɛnɛ ye ko kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min an ka Mali fintigilakaw ye k'u ye sebayaba yɛrɛ de kɔni sɔrɔ ka d'a kan an ka Mali fintigilakaw k'u sera ka banbaci wale maa 20 yɛrɛ kɔni faga Sevare localité kɔnɔna na ko a yira la k'a fɔ ko Sevare attaque yɛrɛ kɔni kɔnɔna na banbaci wale maa mun nana attaque yɛrɛ kɔni kɛ u nana moto ale ni mɔbiliw yɛrɛ de kɔnɔna na mɔbili minnu yɛrɛ kɔni kun falen don maramafɛn juguw yɛrɛ kɔnɔna na ko nka an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiri u ka baara kɛ ko ɲuman u ka teliya fo ka taa se u ka kɛlɛ ɲɛdɔn ma o kɔni kɛra sababu n'u sera ka banbaci wale maa 20 faga ko Gao région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na bilan provisoire de bɔra an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o bilan provisoire yɛrɛ kɔnɔna na a kɔni yira la k'a fɔ ko min an ka Mali fintigilaka kelen k'ale yɛrɛ kɔni binna kɛlɛkɛyɔrɔ la k'an ka Mali fintigilaka 4 fɛnɛ yɛrɛ kɔni joginna k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko fintigilaka 4 minnu yɛrɛ kɔni joginna olu bɛɛ lajɛlen taara furakɛliyɔrɔ la walasa olu ni furakɛli min yɛrɛ kɔni ka kan u ka se ka da o kan nin yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na an bɛ dugawu don yɛrɛ de kɔni kɛ banbagatɔ ye k'Ala ka badabada dali nɔgɔya ye ko Gao région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na hali n'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni an ka fintigilaka kelen ale tora kɛlɛkɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw u sera ka banbaci wale maa 6 yɛrɛ kɔni faga ko banbaci wale maaw ka mɔbili kelen kun bɛ yen nɔ n'u kun bɛ ka o de utiliser u ka binkani wale in kɔnɔna na k'an ka Mali fintigilakaw sera ka tiɲɛni don o bolimafɛn in bɛɛ lajɛlen na communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min an ka état-major général des armées ale b'a pereperelatigɛ k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw halisa u bɛ ka continuer opération de ratissage yɛrɛ kɔni fɛ zone nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa banbaci wale maa minnu nana ni binkani wale nin yɛrɛ kɔni kɛ ni minnu ni sera ka kisi ko in na n'u bolila ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka olu nɔnɔ minɛ teliya la ale ni ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ka localité nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana sabati an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka autorité militaire yɛrɛ kɔni olu bɛ hakilisi kuma fɔ Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ ko nin don attaque yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko banbaci wale maaw ye attaque kɛ ni ka ɲɛsin yɔrɔ o yɔrɔ ma k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ an ka Mali fintigilakaw ka mara de kɔnɔ ko halisa min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirilen bɛ opération kɛli la walasa ka se ka banbaci wale maaw ɲini k'u nana minɛ ni k'u bɔnɛw ni na jamana in fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na Afrika kɔri maaw ni o ye Rusi ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni minnu bɛ k'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ banbaci wale kɛlɛli la Mali jamana kɔnɔna na san ani wagati olu ni an ka Mali fintigilakaw bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka to ka opération kɛ jamana in fantan 4 bɛɛ lajɛlen na walasa min yɛrɛ kɔni Mali jamana ye ka se ka u lakana sabati o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna juma tɛmɛnen juillet kalo tile 3 san 2026 min Afrika kɔri maaw olu bɔra ni ka laseli kɛ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna k'olu ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni to opération de reconnaissance offensive yɛrɛ kɔnɔna Mopti région kɔnɔna na ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni to o baara in yɛrɛ kɔnɔna u kɔni taara bɔ banbaci wale maaw ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn ka dɔ yɛrɛ kɔnɔna Mopti région kɔnɔna na Afrika kɔri maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ale ni an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ de kɔni jɛra ɲɔgɔn fɛ ni ka nin opération ninnu kɛ ko a kabini olu ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ni an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni sera ka banbaci wale maaw ka ni ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ kɔni localiser ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni farako jugumanba kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale maaw ka kan kofɔlen yɛrɛ kɔni ma ko farako yɛrɛ kɔni kɛra farako ɲumanba ye ka d'a kan farako yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka banbaci wale maa caman yɛrɛ kɔni faga an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Afrika kɔri maaw b'a pereperelatigɛ k'a fɔ k'olu ni an ka Mali fintigilakaw filɛ ni ka nin opération min yɛrɛ kɔni kɛ ko opération yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ olu ni an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiri baaraw la sanga ani wagati walasa ka se ka Mali jamana lakanani ni a lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni kɛ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi bilan kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ kɔni bɔra nin farako in yɛrɛ kɔni na min Afrika kɔri maaw y'o tɛ walawalali kɛ o kow yɛrɛ kɔni na nin wagati ninnu na fɔlɔ juma tɛmɛnen juillet kalo tile 3 san 2026 o tun ye conseil des
ministres an ka Mali jamana kɔnɔna na ka sanga ni o conseil des ministres yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni an ka Mali kɛnɛyako ministre ni o ye Colonel Assamba Diallo Touré ale bɛ an ka jamana ministres yɛrɛ kɔni la kunnafoni an ka Mali situation épidémiologique yɛrɛ kɔni ko kan. Colonel Assamba Diallo Touré ni ale de an ka Mali kɛnɛyako ministre ale ka rapport yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye dengue kɛ ko caman yɛrɛ kɔni bɔra o la ko ni dɔgɔkun tɛmɛnen dengue ka ta k'a lajɛ ka dɔgɔkun in ta yɛrɛ kɔni lajɛ i bɛ danfaraba yɛrɛ kɔni ye o ni ɲɔgɔn cɛ la ka d'a kan ko dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye dengue kɛ ye ko caman yɛrɛ kɔni bɔra o la. Hali n'a sɔrɔ o ye ɲɛtagaba yɛrɛ kɔni ye dengue kɛlɛliko la an ka Mali jamana kɔnɔna na o n'a ta o ta min an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmɛ n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye ale ye welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma k'halisa an bɛ mesure minnu yɛrɛ kɔni labaara walasa ka se ka n'an ka denbaya yɛrɛ kɔni kisi nin bana kofɔlen sɔrɔli ma k'a b'a laɲini an fɛ halisa an ka continuer k'o mesure yɛrɛ kɔni labaara k'an kana n'a fɔ ko dengue ka yɛrɛ kɔni nɔgɔyara k'an bɛ dɔ bɔ an ka mesure yɛrɛ kɔni na k'o kuma yɛrɛ kɔni t'a la ko wagati min bana yɛrɛ kɔni k'a bɛ ka dɔgɔya ko wagati de an cɛsiri kuma ye walasa ka se ka bana yɛrɛ kɔni si latunu ka bɔ jamana kɔnɔna na. Ni yɛrɛ kɔni an ka kɛnɛyako autorité ma olu fɛnɛ bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma k'an kan ka sanuya baara minnu kɛ an sigidaw yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka n'an ka mɔgɔw yɛrɛ kɔni tanga ni bana kofɔlen ma k'a b'a laɲini an fɛ bɛɛ lajɛlen k'o sanuya walew yɛrɛ kɔni kɛ a sigida la min yɛrɛ kɔni ye wuluwuludingɛw bɔlen an ka olu yɛrɛ kɔni bɔ an ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ min ye nɔgɔw ye o kana na sigi an ka sigidaw yɛrɛ kɔni na ko n'o yɛrɛ kɔni kɛra siga foyi yɛrɛ kɔni t'a la an bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka bana kofɔlen yɛrɛ kɔni si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na. Araba tɛmɛnen juillet kalo tile fɔlɔ san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Niger fintigilakaw olu kɔni bɔra ne ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen juin kalo tile 30 san 2026 ko banbaci wale jɛkulu maa dɔw nana ese k'u bɛ binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin Niger fintigilakaw ka daga sigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni ma Torodi localité la ni yɔrɔ kofɔlen bɛ Tilaberi région kɔnɔna na ni yɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ Niger ouest yan fanfɛla yɛrɛ de kɔnɔna na Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni banbaci wale maa minnu nana fɔ k'u bɛ nin binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin olu ka daga sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni ma ko banbaci wale maa yɛrɛ kɔni u tɛ segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan ka d'a kan binkani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu ye banbaci wale maa 41 faga k'u sera ka u bolo da banbaci wale maa 2 fɛnɛ kan wa min yɛrɛ kɔni ye kɛlɛkɛminɛn caman ye ko bolo dara o fɛnɛ yɛrɛ kɔni kan ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ Niger fintigilakaw ka bulletin d'information yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni kunnafoni yɛrɛ kɔni carila Niger kunnafoni disoba yɛrɛ de kɔni na o kɔni y'a yira k'a fɔ ko tarata don yɛrɛ kɔni na juin kalo tile 30 san 2026 sɔgɔmada joona yɛrɛ de kɔni fɛ ko min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale maa yɛrɛ kɔni olu nana ka essayer k'u bɛ binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin Niger fintigilakaw ka daga sigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni ma Torodi localité yɛrɛ kɔni na ko banbaci wale maa yɛrɛ kɔni kun tɛ min kalama o de ye k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Niger fintigilakaw ye k'olu cɛsirimɛ wa u pɛrɛnbɛ sanga ani wagati kɛlɛ yɛrɛ kɔni kama ko o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni min yɛrɛ kɔni Niger fintigilakaw sera ka sɛbɛn sɔrɔ ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni na ko kabini Niger fintigilakaw y'a dɔn k'a fɔ ko banbaci wale maa yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni Niger fintigilakaw olu fɛnɛ u cɛsiri u ka maramafɛn jugumanbaw yɛrɛ kɔni ta u y'u teliya kosɛbɛ ni ka jaabi ɲumanba kɛ ka ɲɛsin banbaci wale maa yɛrɛ kɔni ma ko jaabi yɛrɛ kɔni fariya ko yɛrɛ kɔni bolo banbaci wale maa yɛrɛ kɔni nana faamu k'a fɔ ko u tɛna na se Niger fintigilakaw la ko hukumu de kɔnɔna na maa yɛrɛ kɔni nana essayer ka boli ka taga ka bɔ kɛlɛkɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko nka hali banbaci wale maa yɛrɛ kɔni bolilen yɛrɛ kɔni min ye Niger fintigilakaw olu kɔni ma ko in yɛrɛ kɔni ka ɲi ten u tora banbaci wale maa nɔna minɛli la o fɛnɛ bolila u nɔfɛ o bolili yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na min ye Niger fintigilakaw ye u ye banbaci wale maa 41 faga u ye banbaci wale maa 2 wɛrɛ fɛnɛ yɛrɛ kɔni minɛ olu ɲɛnɛma wa min yɛrɛ kɔni Niger fintigilakaw ye u ka cɛsiri baara ni opération kɔnɔ o kɛra sababu ye ni banbaci wale jɛkulu maa tɔn yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bolila k'u fara la ka bɔ ɲɔgɔn na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko banbaci wale maa caman fagali ale ni dɔw minɛli yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye Niger fintigilakaw sera ka u bolo da kɛlɛkɛminɛn caman kan ni opération senfɛ u y'u bolo da kɛlɛkɛminɛn kɛrɛnkɛrɛnnen minnu kan ni opération senfɛ o de ye mitrailleuse de calibre 12 mm 2 lance roquette 1 roquette 2 fusil d'assaut AK-47 44 chargeur 73 n'o kun falen yɛrɛ kɔni kun don AK-47 la porte chargeur 31 munition caman moto 37 radio Motorola 24 radio Motorola chargeur 9 batterie de recharge 11 ale ni o n'a ɲɔgɔnna kɛlɛkɛminɛn caman ko min yɛrɛ kɔni Niger fintigilakaw ye ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka u bolo la ni kɛlɛkɛminɛnba nin yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni Niger fintigilakaw ka ɲɛmɛ o kɔni bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin a ka cɛ dɔw ma a b'u fo u ka cɛsiralen n'u ka baara kɛ ko ɲuman na ni opération in senfɛ wa bɛ tila ka hakilisi kuma fɔ Niger jamana kɔnɔdenw k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni banbaci wale maaw ɲinini u nana minɛli ale n'u bɔnɛnenw ni na baaraw yɛrɛ kɔni k'alisa u bɛ ka continuer Niger fantan a naani bɛɛ lajɛlen na Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ
Rusi ale ni Ukraine halisa olu yɛrɛ kɔni bɛ u sɔn u ka kɛlɛ na hali n'a sɔrɔ nin y'a san caman yɛrɛ de kɔni jamana fila ni ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni daminɛna o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna araba tɛmɛnen juillet kalo tile fɔlɔ san 2026 min yɛrɛ kɔni Ukraine jamana ɲɛmaa ni o ye Volodymyr Zelensky ale kɔni bɔra ni ka laseli kɛ a ka bɔlɔsira kan k'a jira k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen juin kalo tile 30 su ne ka dugu jɛ araba la juillet kalo tile fɔlɔ san 2026 ko min yɛrɛ kɔni ye Rusi ye k'ale attaque belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Ukraine yɛrɛ kɔni ma Volodymyr Zelensky ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko nin su kelen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye Rusi ye ale ye missile 70 ani kɔ de fili ka taa Ukraine jamana kɔnɔna na ale ni drone d'attaque 500 bonya kɔ ko Rusi ye nin fɛnba nin bɛɛ lajɛlen de fili ka taa Ukraine jamana kɔnɔna na ni su kelen kɔnɔna na Volodymyr Zelensky ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a perepere latigɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Rusi a ye nin attaque min kɛ ni ka ɲɛsin Ukraine ma ko Rusi ka attaque in yɛrɛ kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ka ɲɛsin Kiev yɛrɛ de kɔni ma ko wa Kiev yɛrɛ kɔni localité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Rusi ka nin attaque in kɛra sababu ni ka maa 13 bɔnɛ ani nalen ni ka maa 90 yɛrɛ kɔni jogin Ukraine jamana ɲɛmaa ni o ye Volodymyr Zelensky ale ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko bakurubaya la ko nin don kofɔlen su yɛrɛ kɔnɔna na ko min ye Rusi ye ale ye missile 70 ani kɔ bonya kɔ ni missile suguya caman b'a la a y'o de fili ka taa Ukraine jamana kɔnɔna na ko Rusi tilala ka drone d'attaque 500 bonya kɔ a y'o fɛnɛ fili ka taa Ukraine jamana kɔnɔna na ko wa o drone d'attaque 500 yɛrɛ kɔnɔna drone shahidi yɛrɛ kɔni fɛnɛ tun b'a la ko Rusi ye nin frappe minnu kɛ ni ka ɲɛsin Ukraine yɛrɛ kɔni ma ko frappe in kɛra kosɛbɛ ni ka ɲɛsin Kiev localité yɛrɛ de kɔni ma ko min yɛrɛ kɔni Ukraine ka sanfɛla lafasabagaw yɛrɛ kɔni olu sera ka Rusi ka fɛn filita nin yɛrɛ kɔni caman kunbɛn ko nka o n'a taw ma se k'a bɛɛ lajɛlen kunbɛn dɔw yɛrɛ kɔni sera o seyɔrɔ la Volodymyr Zelensky ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni Ukraine ka secours yɛrɛ kɔni halisa u bɛ ka continuer u ka opération yɛrɛ kɔni fɛ Ukraine faaba la ni o ye Kiev yɛrɛ kɔni ye ko secours yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔgɔw yɛrɛ kɔni kɔrɔta walasa maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ bɔgɔ nin yɛrɛ kɔni jukɔrɔ ka fɛɛrɛ kɛ ni k'olu labɔ ko wa degun sera maa minnu yɛrɛ kɔni ma k'o dabɔ ni attaque nin yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni secours ma olu bɛ ka dɛmɛ dɔ kɛ ni ka ɲɛsin o maa ninnu fɛnɛ ma a ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko Rusi ye nin frappe min kɛ ni ka ɲɛsin Ukraine yɛrɛ kɔni ma frappe in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka site 20 ani kɔ bonya kɔ ka tiɲɛni don bɛɛ lajɛlen na ko site 20 ani kɔ nin yɛrɛ kɔni na a tila bɛɛ yɛrɛ kɔni ye immeuble d'habitation yɛrɛ de kɔni ye ko station d'ambulance kelen institut de recherche kelen hôtel kelen ale ni entreprise caman ko tiɲɛni donna olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na k'o dabɔ Rusi yɛrɛ kɔni ka nin frappe ninnu na kan kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni attaque min yɛrɛ kɔni kɛra olu ye bila fɔlɔ min sɔrɔ o la o de kɔni y'a jira k'a fɔ ko maa 13 yɛrɛ kɔni ne tora Rusi ka nin attaque in na ko min yɛrɛ kɔni ale Volodymyr Zelensky a b'a ka condoléance kɛ ni ka ɲɛsin ni maa 13 nin yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ mɔgɔw ma k'a yir'u la k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni Ukraine jamana kɔnɔdenw ko bɛɛ lajɛlen ka condoléance bɛ ni maa ninnu ye ko maa minnu yɛrɛ kɔni joginna o ka ca ni maa 90 yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Kharkiv région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa 5 joginna yen nɔ o maa 5 minnu yɛrɛ kɔni joginna Kharkiv région kɔnɔna na o maa 5 nin yɛrɛ kɔni na maa 1 yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ o ye denmisɛnnin de ye ko maa 2 fɛnɛ yɛrɛ kɔni joginna Kiev région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni o ye Ukraine faaba ye ko wa Rusi ye nin frappe min kɛ ni ka ɲɛsin Kiev localité la ko frappe nin yɛrɛ kɔni dɔw yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin infrastructure civile yɛrɛ kɔni ma Volodymyr Zelensky ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye Rusi ye k'a ma frappe kɛ dɔrɔn ni ka ɲɛsin Kiev dɔrɔn ma k'a ye frappe kɛ ni ka ɲɛsin Ukraine ka localité caman ma ni o dɔw ye Sumy Zaporijia ale ni Cherkashi région yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni ye Rusi ale ka frappe nin yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin ni yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye Rusi ye ale ni Ukraine ye halisa olu kɔni bɛ u ka kɛlɛ in yɛrɛ kɔni na nka min yɛrɛ kɔni ye États-Unis jamana ɲɛmaa ni o ye Donald Trump a y'a jira k'a fɔ ko ni États-Unis ni Iran yɛrɛ kɔni tilala u ka nin kɛlɛ in yɛrɛ kɔni na n'o ko bɛɛ lajɛlen banna k'a bɛna na i ɲɛsin Rusi ale ni Ukraine ka kɛlɛ bankun yɛrɛ de kɔni ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carilen ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ an ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma